Ame foli ni walimano amo ke ko di bela jelema ni wati na biye araba e septembre kalo kile muwa ani kile samba fla ni muwan fla ni ye aka donki boru wati sele donki boru konna la anka boguruba no ye irisi jamana nyema puchini alere ko ni ye la selike la selimi no kera farafina la sigide mu ba ka jamana ka aywa olu ko ni nyekoro amina ndado la wala kono ka faroka jire nyonyi bami mbese na nabe talike jie kile atomba no ye Nations Unies aleka nyonyi aywa farafina jamana chama ko mi fukata se Mali anyema chama ko ni ma minye anga ministry minga bara bene manga jamana wala che olu kunyo nyine bolima ale nyonyi munke amina ndado ofenela ka faroka jie kile atomba ukabolo fara mimbe no ye ministre e kele chemu mbo kono no ye almay kele choye aywa olu ko ni ye nge nyimi bi kabenu ga ko ketuga ye amina ndado la ka faroka ameta farafina fukata se nazara jamana ko kibara mu mamulo kasego la se jie bela jelema amafo akwadana yala iba fanya foto kamina minye nazarala Putin alere koni irisi jamana nyemaye aye la selimi konnala aywa aba iraka fo ko abe fulini tanni ko di farafina jamana akelingile bela jeleni koni ma bayi ambe wati mina gerante koni obe Mali aleni farasi jamana re koni nyonje aywa iraka fo Mali re koni kelinga irisi jamana ko sugandi ko kateri ya baraka nyonye aywa ahere be koni nyema labi okama ni wati mi ko folen fle no obe talike bataki mi no dira aywa anga la sigidoma fokata se farafina jamana to la sigidoma ulumunu sira de jamana ka ni wati labaina o bataki disinfe minye risila jamana nyema Putin ale koni ye la selike min konna la ako nimisa re kon talela ale ni farafina jamana jera ka bara mununke aywa deme mi no be ka do farafina jamana ma ni ale be sola ko abulu bara nunu bela jelenke bi ame wati mina krengrena la aye jamana chamantanu fokana se Mali re koni ma ayira ka fo bi baraba mi me Mali la no ye kasega bambachi wole ka kele ka bo Mali re ko dina Mali nyemo aleni aga kele ke chobu bara mi na ako abe Mali fo ka nyemo fo mi nye kalanta nasira ani bara woro nasira tege di nyomo fo ata so luma ayira Mali ana nyemo la mi nye kalanguta sira anga deun ka mesega olubla bitata melen ko fe mi nye kasega ta doni nyiri risila jamana ka tege di nyomo ka bambachu kele obulika jomi no obeka lefe ako alisa alemna do fara okoloka ka foro ka mta jien kele atombala krengna la miye Nations Unies bi nyonyi olube sena jien jamana chama re koni anyemo olube keneka fo kata se jamana do aywa maramasa olube keneka Mali re koni tola miye anga ministry nyema eno Abdoulaye Maiga fo kata se aleni Abdoulaye Diop mana nyona wani Mali de nyema chama olu koni yira kenenka aywa kenen koni kanala miye anga ministry minga bara bene anga jamana aleni jamana roche kunyo nyona bolima ni alebe talike Abdoulaye Diop la ayi nyonyi mi no talike uranda olu ka ministry la fokata se minye Senegal kaw olu yere fene ka ministry mamunu no olu yale yere barake nyonye aywa ni olu fene yuka jamana ministry mu buka bara benembe uka jamana ni jamana roche okunyo nyene bolima uranda ta alere ko ni beta like Vincent Biritala munye Senegal jamana tay o beta like Aissata Talla kuma ko ni uye a chama ke ko chama ko ni na mi beta like tegeli nyoma munu be senabi yasa kaseka wole chama munu be die ko kaseka olu kele doye bamba chikre abeta like kuma mi fene la chama telefanga mi ni Mali re ko ni binimba kono kaseka fero tige o chama telefanga adala kurutugo o be sega nyatoga mina kuma nunu ko ni chama bulla nunu nika Kabola alisa ameto jien kele atomba ka bolo farami no be Mali kona no minisma muye almain kele ke chemu numbo olu kono abadon wati jana olu yere ko ni gatani gasigi barami na be fomu ko operation de reconnaissance olu koni kuyo ojo wati temelona ga yaye ukla ka baranunu ka nundo kokura tukuni ga me wati mina la selilama mi kera uka jamana nyemo fe oba yira ka fo olu katani gasigi barami no ye kasega operation de reconnaissance ko keka di finitigi mu be jien kele atomba yere ko ni konnala ko obara olu bena obara nunu koni jobi ambe wati mina awa ni kuma koni fora uganyema sofe nyingali koni chama yara koni benno ukela ka ira ka fa me wati mina minye irisi kelekeche munu no olu be Mali kono uyaye ka fo olu ka dagaro mi megawo no ye alman kelekeche uye ko uya detemine ke kelekeche ko fole no ye risita uye olu yara koni be munu salena ku bi ka detemine ko ubika lajelike ka benoye
ameta Mali ko kan alisa ameto diɲɛ keleya tɔnba ale kɔnɔna la min ye Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ale kɔni kuma dira ale ma kuma dila ma a ye caman fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa gɛlɛya minnu n'o olu bɛ bi dɔ ye min ye farafina ɲɔrɔ ko diɲɛ keleya tɔnba la ka b'o la bana min n'a yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a kelen bɛ ka diɲɛ kana mini n'a bɛ fɔ min ma ko Covid-19 ayiwa baara min mun kan ka k'olu kɔnɔ a yira k'a fɔ an bɛ waati min na farafina jamana kɔni ni jɔyɔrɔ ka kan min ye diɲɛ keleya tɔnba kɔnɔ n'a bɛ fɔ mun ma ko siège permanent ayiwa o dɔ bi an bɛ waati min na o kan ka ɲini farafina jamana ye ka bɛn n'a ye waati dɔw fɛnɛ gɛlɛya bɛ yen n'o o ye diɲɛ keleya tɔnba bana min ma ni o bɛ tali kɛ Covid-19 la ayiwa bana in kɔni kelen bɛ ka diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kana mini bi ka fara o kan min ye kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana ale ni Russie jamana yɛrɛ kɔni cɛ a m'i pan o kuma kunna a y'i da don o la ka se ka walawalali kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka bɔ yen waati min na an b'a ye farafina anw kɔni tɛ n'o ye ka se ka diɲɛ jamanaw ani min ye ka se ka couche d'ozone n'an b'a fɔ ten ka se ka o latiɲɛ cogoya min na ayiwa diɲɛ jamanaba minnu bɛ n'o ye nanzara jamanaw ye usine ba bɛ jamana minnu kan i b'a ye k'a fɔ ko olu de bɛ gazi jugu k'olu bilala fiɲɛ fɛ o min n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka couche d'ozone yɛrɛ kɔni tiɲɛ a gɛlɛya bi k'o ye farafina ta ye n'i donna farafina i bɛ taa sɔrɔ maa 1,600,000 k'olu de kɔni bɛ nɔ min ni courant to olu yɛrɛ kɔni fɛ yen ko nin ye gɛlɛyaba ye ka sɔrɔ gɛlɛya min don farafina yɛrɛ nɔ kelen t'a la alisa an bɛ to diɲɛ keleya tɔnba ale hukumu kɔnɔna la Burkina jamana ɲɛma ni o ye Daminba ye an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni ye a ka taama minɛnw ta min ye ka taa nin kɛnɛ belebele in kan ayiwa kɛnɛ in kan a yira k'a fɔ kuma yɛrɛ kɔni bɛna di Daminba ma nka a bɛ tali kɛ a ka sigi kɔni bɛ bɛn ni ka daminɛ septembre kalo tile 21 ka taa bila tile 25 la ayiwa a bɛna o de kɛ kɛnɛ in kan ayiwa o sigi kɔni kɔnɔna la ani jamana caman yɛrɛ kɔni ɲɛmaa bɛna ɲɔgɔn ye ayiwa yasa ka se ka kuma caman fɔ min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔni kan bi ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ kuma kɔni bɛna d'a ma min ye Burkina ka tiɲɛ ani Burkina ka faamuya ka bɛn ni diɲɛ gɛlɛya n'a taabolo ye a yɛrɛ kɔni bɛna i da don olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na o bɛ kɛ ka bɛn ni n'o ye jumadonya yɛrɛ septembre kalo tile 23 a yira k'a fɔ min ye ɲɔgɔn yew fɛnɛ ye olu bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni n'o ye G5 Sahel ye n'a bɛ fɔ farafina minnu n'olu bɛ cɛncɛn kan jamana kan olu bɛ kɛlɛkɛtɔn min na n'o ye G5 Sahel ye ayiwa o kuma ninnu kɔni fɛnɛ olu bɛna don sen na ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan an y'a ye k'a fɔ kuma caman wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko réunion de haut niveau ni ale yɛrɛ bɛ tali kɛ a san 30nan a ɲaɲari o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ kan ka kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ka a bɛ tali kɛ déclaration des droits de l'homme na k'adamadenya hakɛ ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ni olu man ca siya ta fanfɛla fo ka taa se bin kelen bɛ maa minnu kan a y'a olu ɲɔrɔ kuma o don o fɛnɛ ɲaɲari fɛnɛ o bɛ kɛ nin kɛnɛ kelen kan ka b'o la an bɛ to diɲɛ keleya tɔnba hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ayiwa ni Emmanuel Macron kuma bɛna di ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko Russie jamana kɔni ye a laɲini min ye nanzara jamana ka se ka olu tila a bɛ tali kɛ kɛlɛ min bɛ bi n'o ye Russie jamana ale yɛrɛ ni Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko bi nin ye nanzara jamana de tilali o hukumu talen hakilina talen fɛla talen Russie jamana fɛ sini jɔn bɛ se k'i sigi n'a ye Afrique jamana de don wa Asie jamana de don wa a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'i da maga ninnu kuma ninnu la k'a fɔ a ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na bi ayiwa ko an k'an jija min ye bɛn ni keleya ye ka se ka olu don diɲɛ jamana ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'an bɛ waati min na a bɛ i na ko min anw bɛ ka sigi waati de ma waati min ni nanzara jamanaw olu yɛrɛ y'u ka gɛlɛyaw n'u ka walejuguw k'olu ta k'o sigi farafina jamanaw kan n'o bɛ tali kɛ colonisation yɛrɛ kɔni na ayiwa min ye Macron ye Faransi jamana ɲɛma a ko an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni sɔnna min ye kuma ɲɔgɔnya ye Russie jamana ale ni Ukraine jamana olu ɲɔgɔn cɛ ka se ka kɛ o kuma fɔba ye ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw sɔrɔli na an b'a fɔ tuguɲɔgɔn min n'a b'olu kɛlɛ n'an ye a ka se ka an ka ja ninnu cari diɲɛ b'a ka kunnafoni sɔrɔ n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ